An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun kɔnɔ ko bi karidonya in na janvier kalo tile 25 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bidonya sɛgɛnnafiɲɛbɔ don don nka Bamakɔ y'a kɛrɛnkɛrɛnnen Mali kɔnɔna na kungodenw fana don. Maa caman bɛ yen o b'a ka denkuliw bila bi la kɔɲɔw fana caman bɛ kɛ bi furu minnu sirila sa an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an yɛrɛ denkɛ n'o ye Mohamɛdi ye ale ni funɛmuso Keyita olu kɔni fana ka mariage kɛra bi duba la Badilabugu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa ma sen sera kɛnɛ kan ko a bɛɛ lajɛlen ko ni cɛw ni baraji furu Ala k'a kɛ furu tututu ye Ala k'a kɛ siman fila ka furu ye seni bolo Ala k'o bɔ a la denmisɛnninw Ala k'u ŋɛɲɛ k'u ɲɔgɔn na fala ye sunkaloman kɔnɔ in na furusiriw ka ca kosɛbɛ nka an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka furu caman ani si bɛn bi ye dɔgɔkun kɔnɔ kow ye fala ye nka miiri jigi ni taasi jigi ale ni waleɲuman dɔn an bɛna o dɔɔni kɛ fala ye ka kɛ ni Surasiw ka wulikajɔ ye san 2012 san fala ye maa kelen bɛ yen a tɔgɔ tora bɛɛ da Seku Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bad mun y'a tɔgɔ to maaw da a ka cɛfarinya a ka wulikajɔ a n'a ka cɛdenw tile 5 kɛlɛ kɔfɛ fala ye min ye Agɛlɔ kɔnɔna na Seku Tarawele Bad a ma sɔn fiyewu k'i yɛrɛ to Bamajuwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw bolo u y'a da tɛgɛnɛ la k'a da dɛgɛ na ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Bad n'a cɛden tɔw ye sa fala ye wolomasiri tabaw ka gun kan u ma sɔn ka segin u kɔ dɛ maa minnu tun bɛ a don Agɛlɔ kɔnɔna na u ko tiɲɛ na u mɛnna k'an ka sɔrasi cɛw ye k'u ka cɛfarinya ye nka tile 5 min ye cɛ 150 ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa se dɔw yɛrɛ kun b'u cɛla olu tun ko kapitɛni ko taa koyi kana to yan e k'i yɛrɛ ɲini anw kɔni anw tɛ se ka foyi bɔ ninnu bolo tuguni fala ye Badi ko ayi don in n'o ye janvier kalo tile 17 ye kana sa tile 24 ma kɛlɛ ganna kosɛbɛ k'u ka munitions ban k'u ka kisɛw ban k'u yɛrɛ dɛsɛ pewu k'a kɛ Tɛnɛbugu ɲɛmɛrɛ ye ka dɛsɛ pewu fo a tɔ nana kɛ maaw ye min lakali ye fala ye Badi kelen u y'a fa cogo jugumanba de la min ma kɛ ni marifa ye o bɛnna janvier kalo tile 24 ma o san 14 o fana ye bi ye hakilila jigi don maa minnu taara Agɛlɔ k'i n'a fɔ anw n'a ɲɔgɔnnaw fala ye an taara tasibila kɛ Badi kaburu kunna Badi kɛlɛkɛcɛ min don a tɛ se ka bɔ Mali sɔrasiw kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli ka sababuya kɛ a ka cɛfarinya ka sababuya a ka jɔyɔrɔ ka sababuya kɛ a ye waleya min kɛ a bɛ to maa bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a bɛ to Mali tariku la ɲinan san 2026 o bɛ kɛ san 14 ye ninnu de y'u yɛrɛ ni di fala ye ka kɛlɛ kɛ fo ka taa u bolominɛ bɛɛ lajɛlen ban u ko ayi olu tɛ boli a tɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ k'olu bolila wolomasiri tabaw ka gun kan ko ka taa k'u jɔyɔrɔ to kuma tɛ kapitɛni yɛrɛ bɔ sira sugu bɛɛ lajɛlen dira a ma sɔn fala ye Bad a n'anw ye ekɔli kɛ an ye flash de kɛ a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko école normale supérieure n'a filɛ place de cinquantenaire ɲɛsinnen don a ma so jɛman in an ye IEM bureau de kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye dusukasi ni kɔnɔguwan ani kalankɛbaliya o de Badi don sɔrɔsiya la n tɛ a tun ma dabɔ o kama anw teriw an'an kalankɛɲɔgɔnw an'an ni maa minnu ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye a caman de bɛ sɔrɔsiya la bi k'a sababuya kɛ Mali ekɔli kɛcogo ye o de la u bɔra sa ka taa a ɲɛɲini sɔrɔsiw ka gun kan k'olu ka concours kɛ ka taa sɔrɔ sɔrɔsiw fana cɛman ye fala ye EMIA kɛlen kɔfɛ ka sɔrɔ k'a kɛ kɛlɛkɛcɛw ye wa caman de bɛ bi minnu kɛlen don colonels ye minnu ni jɔyɔrɔbaw b'u bolo u bɛ Mali armée kɔnɔna wa fana u kɛlen don k'u jɔyɔrɔ fi Badi anw kɔni tɛ se ka ɲinɛ a kɔ sabula
anw y'a dɔn ni min ye hali ekɔli la fala ye n'a ko min a t'a bila dɛ bi a furumuso bɛ yen an bɛ dugawu k'a ye n'o ye Fadi ye fala ye jɔn tigɛ foyi da k'a kɔ maa da k'an ka kɔrɔ n'i ye an bɛ dugawu kɛ sa Bad ala k'a dayɔrɔ sumaya a balimaw n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen Darisalamukaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye an teriw na an limana minnu bɛ NSUP flash kɔnɔna na hakili la tasibila dɔ tun kan ka kɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ a baaraw kɛra sabula a kuma kun fɔra an ka gurupu sanfɛ nka an ma hakili to a la n'a kɛra min ye an n'a kibaruya tɔ da maaw olu tulo kan wolomasiri tabaw ka gun ka dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko yɛrɛ n'o ye janvier kalo tile 24 ye pankuru olu ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la murujakaw fɛ yen bamancɔlen dugawale kɛbaa dɔw tun b'a fɛ ka taa bi muruja sɔrɔsiw dagayɔrɔ kan nka pankuru ale sɔmi jɔnyana n'u ye joona ale ye u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée ye wulikajɔ ni cɛsiri o baaraw bɛ sen na halisa nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na armée ye wulikajɔ fana kɛ Sikaso mara ale kɔnɔna na janvier kalo tile 21 bamancɔlen dugawale kɛbaaw k'olu caman baden min ye Fatiya o kungokolo fandanbanda kɔnɔna na k'olu bɔ baara la yen pewu o hukumu kɔnɔna na sa min ye maa caman ye olu ye duuru don fiɲɛ na u taara ka motow to telefɔni ciminɛnw pano solaires batteriw an'u bololaminɛn wɛrɛw dugujukɔrɔmugu bɛ dilan ni fɛn minnu ye u taara k'olu bɛɛ lajɛlen to armée kɔni y'a yira sa ko ni maa kelen ninnu fala ye u kun nana bingali dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikaso bɔda la armée ale y'u nɔbɔ Kati Kitakaw fɛ yen min ye Kita sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛcɛw kan ka taa sigiyɔrɔ min na n'o ye Kita kan kɔnɔna ye fala ye ko Kayi ko a banna o kan san 65 hukumu kɔnɔna na sa kibaruya in dira Kitakaw olu ka fɛn gouverneur fɛ hectare 500 min ye Kayi ye a bɛna sigi o de kɔnɔna na 35e régiment infanterie motorisée o kɛlɛkɛcɛw olu de kan ka taa bila a kɔnɔ Kita a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na waati min na sa basigibaliya kɔni kun ɲɔ ɲɛlen don Gawo ko bi na ko kɔfalenna min na o ye wulikajɔ ni cɛsiri ye armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ minɛnw k'olu sɔrɔ su ni tile ka dugu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko waati min kɔni na kɔni kow kun basigilen tɛ fɔlɔ Gawokaw fɛ yen su ni tile bin kun bɛ taa kɛ maaw kan maaw i tun b'a mɛn karisa fara yan fɛ u ye dɔw bɔ n'a ni na yan fɛ ko bi k'u bɛ ka ɲinɛ o kɔ fala ye ala ni sɔrɔsiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri cogoyaw walasa Gawokaw kɔni y'a ɲini u fɛ u ka halisa dɔ ta ka fara u ka cɛdenw kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na Gawo n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na nka min ye Gawokaw ye ka kɛ ni armée ka san 65 sɔrɔli ye u ko tiɲɛ na u bɛ se ka waso ni Mali wolomasiri tabaw ye bi sabula u bɛ ka baara min kɛ Gawo kɔnɔna na a bɛ maa ɲɛ jɔyɔrɔ bɔ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ Buguni mara kɔnɔna na Bikokaw fɛ yen Keleya ani Semana bamancɔlen dugawale kɛbaaw kɔni min ye pankuru ye ale wulila ka u caman gosi ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na minɛnw caman cɛn'u bolo min ye Ninjugawale ni bamancɔwale cɛbaya kɔni caman fara o ko in fana senfɛ dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'o de y'a to taji laban minnu bɛ yen n'u tun b'a fɛ ka jan da olu ɲɛ olu sera ka don o waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa DG mɔgɔw fana y'a yira sa k'a fɔ taji kɔni bɛ ka don i n'a fɔ olu yɛrɛ y'a laɲini cogo min k'a daminɛ janvier kalo tile 19 na fo ka na se janvier kalo tile 24 ma n'o ye kununko ye taji kɔni k'a bɛ ka don i n'a fɔ u bɛ k'a laɲini cogo min baaraw bɛ ka sigi sen kan sa yaasa taji dilanni bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ fala ye sanuko ta sira fɛ jamanakuntigi ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye Hilaire Bebian Jara ye ko ale ka kɛ sanu ko ɲɛnabɔbaa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna sigi ale yɛrɛ nagakɔrɔla la a n'a nɔfɛmaaw kan ka baara min kɛ kuntilenna ni miirina min bɛ sa sanuko ta nasira ni dugujukɔrɔ nɔfɛko ta nasira la ka se k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye Hilaire Bebian Jara ye fala ye ale kun kɛra Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ka sanubɔyɔrɔ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Tɔngɔ a kun kɛra o sanubɔyɔrɔ directeur ye o kɔfɛ sa min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ ye Bariki ale de kun ta don n'o ye Kanadakaw ka sanubɔyɔrɔ ye nka u y'a feere Côte d'Ivoirekaw ma n'o ye Atlantique Groupe ye
sanba fila ni mugan ni duuru hukumu kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye sa a ye baara kɛ bariki fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kun y'a ta kɔsɛbɛ na k'a k'a nagakɔrɔmaa ye maa min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kibaruyaw di a ma nin waati na sa jɛkulu kura min kɔni nana sigi sen kan n'a fɔ ma ko sekam da teliyala ale de bɛna ko ɲɛmaaba ye ani maaw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ka se ka ɲɛfɔliw kɛ ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ ka se ka kuntilennaw di jamana ɲɛmaaw ma min ye dugujukɔrɔ nafa ko ta na sira fɛ a jɔyɔrɔ minisiri jɔyɔrɔ do fala ye hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ taa conseil de ministre la mayinakaw olu ka duguden minnu bɛ kɔ kan olu ye wulikajɔ kɛ sa yaasa u ka dɔgɔtɔrɔso ani musow ni denmisɛnw olu bɛ se ka pano solaire sɔrɔ cogo di ani pɔnpu ka taa fara batiri lithium kan min ye ekɔliden minɛnw ye k'olu fana di waleya in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa maa minnu bɛ bi ni degun b'olu ka mayina kɔnɔna na ani dɔgɔtɔrɔso maaw ka se ka o di olu ma cogoya min na u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye dugu minnu bɛ yen n'o ye mayina ye jalola mayinandi nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa minɛn ninnu kɔni taara ka di olu ma ɲarigubugukaw olu kɔni ka dugu a bɔra togoda la k'a kɛ dugu yɛrɛ ye a bɛna kɛ kita kɔnɔna na sa dugu 347nan ye min ye kita mara ale kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko dugu in yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min fɛ sa o ye kofeba o komini kɔnɔna na janvier kalo tile 18 tɛmɛnen sa a yirala k'a fɔ kɔni k'a bɔra buguda la sɛnɛkɛ buguda k'a kɛ dugu ye dugu min n'o lakodɔnnen don bi kita ale marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ guwa 200 o de b'a kɔnɔ min ye maa 2000 o bɛ balola dugu in kɔnɔna na bi o b'a yira sa k'a bɛ se ka kɛ dugu ye ka bɔ togoda o la kulukorokaw fɛ yen nin waati na ko charbon kɔni sɔngɔ ko a bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ charbon n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun b'a sɔrɔ 900 na a kɛra 1200 ye o sɔngɔ yɛlɛ in ma sɔrɔ dɔ fɛ tajiko ale ni bibi na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye sirabaw ka basigibaliya o ɲɔgɔn yɛlɛlen don dɔgɔ ko fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun b'o sɔrɔ 800 na o taara yɛrɛ sɔrɔ 900 ani 1000 na bi min ye feerelikɛla ninnu ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen degun ye degunba kelen ye dɔgɔkun in fana kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko sunkalo ale bɛ sɛnsɛn na ka na min ye sunkalo makɔnɔ ye ale kɔni jɔra nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na walasa minisiri min bɛ yen n'ale bɛ diinɛ ni bato kunna ale ko sunkalo makɔnɔ kalo kɔni ko o daminɛna araba tɛmɛnen o b'a yira sa k'a fɔ ko ani sunkalo kɔni tɔ tora tile 26 ɲɔgɔnna ye a bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔna na ni kalo n'ale yira minisiri min bɛ jago ko kunna sa an ka jamana kɔnɔ ale ye wulikajɔ kɛ yaasa da dumunifɛnw ni maaw magoɲɛminɛn minnu bɛ olu la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na Musa Alassane Jalo y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 19 ko o kow ban waati sera k'a daminɛ sa juin kalo tile 22 la ka taa sa tile jɔ minɛnw ye yɔrɔ kɔlɔsi minɛnw min ye drone fana b'a la ka se ka baara bɔnabɔ cogo min na musaka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara jamana yɛrɛ ka wagane kɔnɔna na douane directeur halisa ale bɛ maa lamɛn la yaasa a ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ a bolo cogo min jura minnu b'an ka jamana kɔnɔna na sa n'o ye transitaires ye a n'olu ka fédération ye ɲɔgɔn ye ka kɔ o ɲɛ fana chambre de commerce ma n'olu ye ɲɔgɔn ye baara fɛn fɛn kan ka kɛ sa a ka jamana a ka baara hukumu kɔnɔna na n'olu maaw caman ye ɲɔgɔn ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa bɛ yen sa n'u b'a fɛ ka na dɛmɛ baara in na yaasa a ka se ka ɲɛ a bolo u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kuntilennaw bɛ kɛ kelen ye kucalakaw fɛ yen bingalikɛla dɔw bolo dara olu kan min ye kucala commissaire ye n'o ye Mohamed Atar Ag Amidi ye olu kɔni boloda maa ka sa maa min ni dɔrɔgu kɔni bɔrɔ 100 ani 20 o yera ale bolo a kun kɛlen don k'u don sa min ye woso bɔrɔw ni ku bɔrɔw ko yaasa ka se ka u bila ka na Bamako brigade maaw kɔni y'u minɛ k'i minɛ sa o ye lafiyala ye bɔrɔ 4 bɛɛ lajɛlen a falen don woso la cogo min dɔrɔguw fana carilen don a cɛma o cogoya la maa kofɔlen kɔni bilara sa sariya ale tigilamaw ka bolo kan san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye fala ye samɛ foli i n'a fɔ jamana bolofara tɔw taara cogo min kulubakaw fɛ aki ale ɲɛma kumana maison la presse ɲɛma n'o ye comité légal accès aux médias de l'état ye n'o ye Ablaye Sidibe kɔrɔ Jules ale fana kumana kɛnɛ in kan ye
babu ninnu kɔni bɛɛ ye tali kɛ min na sa o ye kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ka taa fara faso taw kan min ye minisiri ye ale ye papiye min bɔ ka foli min kɛ kunnafonidilaw ye k'o fana diyara u ye kosɛbɛ Banjugu Dante ale y'i da don o la sanayɛlɛ kalanso minnu bɛ farafinnakaw fɛ yen ni olu bɛ fɔ o ma ko kamɛsi olu bɛ tile 5 baara kunna ya baara in yɛrɛ kun cɛra nka a da minisiri n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye taara kɛnɛ in kurumo karili kɛ Fala ye ka bonyamasegin kɛ kalanfaw ye minnu bɔra diɲɛ ni farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na nin baara in kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di ale yɛrɛ ma min b'a yira sa k'a fɔ ko sanayɛlɛ kalanso n'o ye docteur commandeur de l'ordre international de commerce académique u y'o ta k'o di an ka premier ministre ma bonyamasegin la wulikajɔ ni cɛsiri a n'a ye baara minnu kɛ kalan yɛrɛ n'o ye sanayɛlɛ kalanso ye olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Fala ye min ye jamanakuntigi ye ale ka janvier kalo tile 20 hukumu kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw ka ɲɛnajɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kan kuraw bɛna jɔ général d'armée Asimi a ko ko kan kura minnu bɛna jɔ olu bɛna jɔ Joyilakaw fɛ yen Ɲoro ale ni Kɔnɔbugu Asimi y'a yira fana k'a fɔ sa ko baarabaw bɛna kɛ sen na sɔrɔdasiw yɛrɛ ka taabolo n'u ka kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛna falen a kɔni ye bonyamasegin ni taarisi bila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u cɛsiri wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen olu baaraw bɛna ban n'o ye sɔrɔdasiw ka dɔgɔtɔrɔso ye Banangɔrɔkaw fɛ yen baara bolodanin kɔnɔna na sa jamanakuntigi sefa wari miliyari 17 n'a kunkanfɛn Fala ye o dira sa sɔrɔdasi minnu binna olu ka san 10 sara ka se k'a di u somɔgɔw ma min ye sɛki belebeleba ye o dira Defile ale kɛnɛ ka jeune mɔgɔw olu ma halisa o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye colonel Masawule ye sa ale ni kɛlɛtigi baara bolodalen minnu bɛ olu hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye école de guerre maaw bisimila Gawokaw fɛ yen école de guerre ale kalankɛcɛw olu bɛɛ lajɛlen kun taara sa ka t'u ɲɛda Gawo kan o kɔfɛ u ye ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ Motikaw olu fana fɛ yen baara mun bɛ nin waati na sa ka se k'a yir'u la k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka fisa min ye u k'a ye u ka fisa u y'a mɛn ye kalan in a kɔni bɛ kɛ sa nin ye a tako 5nan ye maa 27 de bɛ a la jamana 9 o kalandenw Fala ye olu kɔni nanen don an fɛ yan nin waati na ka se ka na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ halisa 20 janvier hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a taara sɔrɔdasiw minnu joginnen don olu fana nɔfɛ polyclinique la n'olu ye tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ 20 janvier don Fala ye baara in kɛkun ye sa k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛma k'u kɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale tun bɛ kɛnɛ kan cogo min ye premier ministre tun bɛ yen CNT ɲɛma wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Balu Kɛrɛtigi ka taa se u ka ministre ma n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye ka bonyamasegin kɛ jɔnjɔnw fana dira sɔrɔdasiw ma minnu joginna minnu bɛ furakɛli la minnu ka furakɛli fana bɛ ka nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen u waleɲuman dɔnna jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye kɛlɛdagaw olu kɔnɔna na minankuraw n'o ye oxygène sɔrɔ minɛnw ye Fala ye o dira dɔgɔtɔrɔso 3 ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko professeur Boubacar Sidi Sall n'o ye Katikaw ka dɔgɔtɔrɔsoba ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'a fɔ ko hôpital de dermatologie n'a b'a wele ko Raoul Foloro dɔgɔtɔrɔso Fala ye ka taa fara Fuseni Daw ka Kayikaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ye minɛnw sɔrɔ sa minɛn kɔni diɲɛ seleke naani tɔgɔ la jɛkulu musaka min faralen ɲɔgɔn kan n'a fɔ o ma Fonds mondial ale de ye wari in di sefa wari miliyari 2 n'a kunkanfɛn o de donna a la yaasa sa min ye oxygène ye n'o ye fiɲɛmugu in ye ale ta yɔrɔ ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na pankurunjigi kɛnɛ min b'an fɛ yan n'o tɔgɔ da Modibo Keyita la yen sa maa minnu bɛna ka bɔ tunga la sa yaasa olu bɛ se ka kunbɛn ka ɲɛ cogo min na ka bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ n'u gɛnna ka bɔ fan wɛrɛw fɛ Mali ɲɛmaaw ye bisimila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan olu ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na minisiri Musa Agater maliden minnu sigilen don kɔ ka sa olu ka ko hukumu kɔnɔna na ale taara ka t'i ɲɛ da o kan wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na Fala ye secteur 3 maaw olu ye wulikajɔ kɛ échelle kaw fɛ Ɲafunge Zuera ani Esakan u ka bolofara min bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don sa k'o tɔgɔ da ko compagnie Bilisi n'o ye lieutenant Suleman Jarasuwa n'a ka cɛdenw ye olu ye baara belebeleba de kɛ sa yaasa maaw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in kɔni ko a ko kɛcogo k'a ɲɛna kosɛbɛ kalanden minnu fana tun bɛ yen sa kɛrɛnkɛrɛnnenya sufurulaikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka kalan hukumu kɔnɔna na n'o bɛ bɛn maa 852 ma olu ka kalankuncɛ kalanw olu bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban pewu
o bannen kɔfɛ sa olu kɔni ka bɔliw kɛra n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fala ye i b'a ye sa k'a fɔ ko min ye maa 463 olu bɛ taa armée de terre la 213 olu bɛ taa garde la 102 bɛ taa gendarmerie la 19 bɛ taa génie na 55 o bɛ taa kunnafoni sɔrɔdasiw ka kunnafoni transmission ale ni kunnafoni yɛrɛ di cogo nasiraw fɛ sa nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra sufurulaikaw fɛ yen 20 janvier ale hukumu kɔnɔna na sapeur pompier fana ye minɛn kura sɔrɔ minɛn minnu sa n'olu fana dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min banque mondiale ale de fana y'o musakaw bɔ k'o di sabula a yera k'a fɔ san tɛmɛnen na sa degun minnu tun b'an kan min ye sapeur pompier bɛ se ka minɛn ɲɛnama sɔrɔ cogo min jiko ni kuranko ni fɛnko bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka maaw magɛn ka baara kɛ ka ɲɛ o minɛnw dira olu ma polisilakaw olu ye polisiso kura o dayɛlɛ kulubakaw fɛ yen min ye kuluba polisiso in sa ale bɛ tali kɛ kuluba kati o sira dilanni na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko polisiso in kɔni ale kɛra kuranin ye kɔrɔlen o kɔni u yɛrɛ tɔgɔ fɔ cogo min na ko kɔrɔlen fala ye o kɔrɔla kosɛbɛ minisiri dawudu tɔgɔla sa min ye umaru sogoba ye n'o ye ale yɛrɛ ka chef de cabinet secrétaire général o tun bɛ yen polisi directeur ba Yusu Kone ka taa fara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen kan commissariat ba in u taara ka taa ale kurumokari seko ni dɔnko ta na sira fɛ mariam bagayogo ale ye se min sɔrɔ angilɛw fɛ londres ni bonyamasegi kɛra ye fondation aga kan fɛ fala ye a ka baarakɛlenw bɛɛ lajɛlen na kabini a ye dɔnkilida daminɛ n'o ye gusunbala ye fo kana se bi ma o min dɔnna ye o jɔnjɔn a taara o yira mamu dafe la hukumu kelen fana kɔnɔna mamu dafe a ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla n'o ye kante ye a y'o fana bisimila n'o Sulemani Keyita n'an b'a wele ko Kante ale bisimilara Mamu Dafe fɛ sabula ale kan ka baaraw kɛ don nataw la wulikajɔ ni cɛsiri yaasa cogoya min na a ka baara minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw fɛ yen olu ka furancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ n'o ye kalo 9 kɛ ni Ibrahima Traore ye ale ta ka bɔ fanga la pewu n'a kun taalen n'o sigi Togokaw fɛ yen fala ye Togo ye a lasegin sabula min ye Burkinakaw ye u ye laɲini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Damiba kɔni seginna ko caman na Burkina kɔnɔna na ŋanamu ale ni fangadaraki ale ni ka maaw bila ka su ka kɛ Ibrahima ka fanga kan laɲini kɛra Togo fɛ sa dɔgɔkun in kɔnɔna na ale fana lasegira Trump ale tun ye wulikajɔ boloda k'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Gaza bɛ se ka labɛn cogo min o fana jɛkulu sigira nka fala ye ko fili yera baara la dɛ Trump ninnu kɛtɔ k'a sɛbɛn ko Biélorussie u taara sɛbɛn ko Belgique kaw ko k'u tɔgɔ bɔ a la fili bɛ bɛɛ sɔrɔ fala ye fili a man jugu n tɛ segin kɔ o de ye baara ye farikolo ɲɛnajɛ ko kɔnɔna na dɔgɔkun in kɔnɔna fala ye kuma min cayara kosɛbɛ o ye Mali ka fédération cili ye kunun ko minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna an y'a o ɲininka fala ye n ko fédération maa kun fɔlɔ n'o ye maa 10 ye olu ye walan sɛbɛn janvier kalo tile 13 n ko kɔfɛ maa tɔw a n'an tɔn yɛrɛ ɲɛma n ko o fana ye walan sɛbɛn minisiriso mɔgɔw k'a ma fala ye k'olu ka kuma yɔrɔ tɛ nin na koyi ko n'olu bɔra ka fɛn o fɛn fɔ k'o si tɛ kuma ye ko sisan k'u sigilen don ka min kɔnɔ o ye FIFA ka feuille de route ye ni FIFA ye feuille de route ci ka na ntɛnɛn walima tarata walima dɔgɔkun in kɔnɔna na ni min fɔra o kɔnɔ ko Mali jamana bɛ na taa o de sira fɛ minisiriso mɔgɔw ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ sisan ko nin si t'a ye sariya fɛn fɛn bɛ ka fɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ baara min kan ka kɛ a bɛɛ kɔni cira kafu mɔgɔw ni FIFA mɔgɔw ma olu de bɛna fɔ sa bɔn Mali komi fédération t'aw fɛ yen a y'a kɛ tan k'o de bɛ se ka kɛ ko n'o tɛ ko sisan ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ nka fala an bɛ min fara a kan o ye k'a fɔ sa an ye min fɔ a tigɛra da o da la ko in tɛ kɛ maa minnu kɔ o filɛ nin ye ni assemblée générale de kan ka kɛ Mali fédération kɔnɔna na fala ye maa 77 o de bɛ wele n'o ye déléguéw ye ka kɛ ni sɛbɛn minnu bɛ senna bi ni sɛbɛn falema y'a ko la o la tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ première division na n'o ye tɔn 14 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa 2 ci o bɛ bɛn maa 28 ma club minnu bɛ yen n'olu bɛ deuxième division na n'an b'a fɔ ma ko ligue 2 mɔgɔw fala ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa 1 ci o ye club 16 ye o maa 16 ye ligue minnu bɛ yen Kayikaw fɛ yen Kulukorokaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen Segukaw fɛ yen Motikaw fɛ yen Tumutukaw fɛ yen ka taa fara Gao ni Kidali kan ani Bamako fala ye o ligiw kelen kelen olu bɛ maa 3 di o bɛ bɛn maa 27 ma n'o bɔra ye a fɔ ma sa ko Ligue nationale de football féminin n'o ye musolakaw ka ballontan fala ye olu bɛ maa 2 di ka na o mana tɛmɛ ka bɔ yen groupement des anciens joueurs du Mali olu ka délégué ye maa 1 o mana bɔ yen groupement des arbitres du Mali
olu ka délégué ye maa kelen ye o mana bɔ groupement des entraîneurs du Mali olu ka délégué ye maa kelen ye o mana bɔ groupement des professionnels des médecins du sport olu fana ka délégué ye maa kelen ye Fala ye n'olu de farala ɲɔgɔn kan sɔrɔ bɛ kɛ 77 in ye olu bɛ t'u bolo kɔrɔta maa ye maa minnu kan ka kɛ fédération maa 19 ye a baaraw kan ka kɛ cogo min FIFA an sigilen don k'ale de kɔnɔ sisan nka bi an bɛ yɔrɔ min ni jɛkulu minnu fɔlen filɛ olu ma ci dɛ u ye jɛkulu min sigi ko ka Mali bɔlɔntan ko ɲɛnabɔ n'o o ye fédération comité exécutif ye n'u b'a fɔ ko COMEX o de cilen don bi donc fo de ka nɔrɔ bila an bɛ dɔgɔkun in kɔnɔna Fala ye fɛn belebeleba min kɛra kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ka tila ka segin a kan o ye 20 janvier an bɛ segin an bɛ taa Génie kɔnɔ président ka baarakɛyɔrɔ maaw ye jaa min sɔrɔ ka d'a ma an ka jɛ k'ale filɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka kasibila kɛ président Modibo Keyita n'an fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ni ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu de kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila o la ka tasibila k'u ye fana. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka tasibila kɛ président Modibo Keyita n'an fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ni ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu de kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila o la ka tasibila k'u ye fana ani minnu ɲin tora la minnu joginna Ala ka yafa kɛ minnu ɲin tora la ka nɔgɔya kɛ minnu joginna ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ma n'i y'a ye bi bi in na an bɛ wulikajɔ caman na an bɛ ka se ka ko caman kɛ n'i y'a ye minɛnw sanna finitigiw ye u labɛnna kɛlɛ bɛ ka kɛ o ma dogo mɔgɔ si la a kuma nɔgɔ parce que n'i tun y'a jateminɛ san tɔw la an ka jamana kun fan caman kun bɛ jugu bolo ala ni jamanadenw ka wulikajɔ la san 2021 u sɔnna ka muɲu ka sabali ka musaka don u ka
armée la mun y'a to an sanga minan caman san ka tentugu labɛn ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ma dogo mɔgɔ si la a taara gɛlɛya caman kɔnɔna la n'i y'a ye mɔgɔ caman b'an fɛ a ma ɲa n'u ma ɲana an y'u bila ka taa sira n'u ma to an yɛrɛ bɛ se ka an kɔnɔja an ka kɛlɛ na cogo min na donc bɛɛ sɔrɔla jamanadenw ka bakuruba musaka kɔnɔna n'u ka muɲu kɔnɔna la an bɛ ala barikada bi an ka jamana fan bɛɛ b'an bolo o n'a ta bɛ gɛlɛyamisɛnnin dɔ bɛ o gɛlɛyamisɛnnin ninnu hali bi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ min b'a to basigi lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'i y'a jateminɛ kɛlɛbolo bɛ sen na o kɛlɛ dɔrɔn tɛ a ban mais a fanba ye kɛlɛ de parce que tant que seba ma dɔn kɛlɛ tɛ ban donc o seba mun san n'an ka tenitigiw bɛ ka wuli ka jɔ caman k'a la ni basigi bɛ ka na a tɛ taa fana an ka bɛn parce que sabula daga jatigɛwale mɔgɔw ye t'u sago sɔrɔ o donna an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o nana ni sababu ye ka gɛlɛya don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔ la donc a tɛ ka kan olu minnu dɔw n'u bɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ ka an ka tenitigiw kɛlɛ a tɛ ka kan an k'olu sama ka b'u bolo donc n'i y'a jateminɛ fɛɛrɛ caman bɛ sen na bi n'a bɛ f'o ma ko réconciliation n'i y'a ye mɔgɔ caman ye marifa bila kɔsa in na k'a daminɛ Minɛkala Tɔnbukutu Gawo ninnu na o ye an ka jamanaden minnu n'u kɔnɔ u y'a to ni marifa da k'u yɛrɛ lakana mais olu tɛ ka jamana kɛlɛ donc ni marifatigi cayara terrain kan a bɛ gɛlɛya sɔrɔ u yɛrɛ bolo ka se ka lakana kɛ donc an ko maintenant minnu tɛ ka jamana kɛlɛ u ka marifa bila u ka don tenitigiw fɛ min b'a to an bɛɛ bɛ se ka ɲɛsin jugu ma cogo min na ka kɛ jugu kun kelen ye ala barika la o baaraw bɛ sen na o baara fila mana fara ɲɔgɔn kan n dalen b'a la a bɛna nin basigi an ka dugu minnu tun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo k'olu dugu ninnu k'olu na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to dunkafa bɛ sabati kɛnɛya bɛ sabati ani administration mɔgɔw bɛ se ka na baara kɛ cogo min na hali bi an b'o foli bila jamanadenw ye ka tila ka foli kɛrɛnnen bila fana an ka finitigiw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ n'o y'a to bi an y'an ka dugu sɔrɔ ani AES fana kɔnɔna la i b'a ye an kelen tɛ AES Sahel kɛlɛ la ani Burukina ni Niger an fanga fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an bɛ an ka kɛlɛkɛminɛnw an b'u fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka jatigɛwale mɔgɔ kɛlɛ cogo min na bi bi in na an bɛ se ka fɔ tare o ye nɔ caman bɔ donc a ka kan bi an ka an tɔɲɔgɔnw fana fo Burukina ni Niger an ye baara minnu kɛ n'o mana basi an ka jamana kɔnɔ mais hali bi a ma ban hali bi an b'an cɛsiri mun b'a to don nataw la hali bi basigi bɛ se ka sabati cogo min na n bɛ foli kɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye sabula daga sɔrɔsiya a ma nɔgɔ n'i ye fana ni mɔgɔ min kɛ sɔrɔsi ye o kɔrɔ a jara ɲi kɔ i bɛna adama kɛlɛ de kama kɛlɛ de ye sɔrɔsikɛ ka taabolo fɔlɔ yɛrɛ de n'o de tɛ i bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ donc an bɛɛ nana kɛlɛ de kama an bɛ wari bɛ d'a ma kɛlɛ kama an bɛ furakɛ kɛlɛ kama fini bɛ d'a ma kɛlɛ de kama donc jamanadenw jigi b'an kan an de sɔnna k'an ɲi di jamana ma k'an ɲi di jamanadenw ma to tɔ kun bɛ se ka bɔ cogo min na donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u kana ɲina parce que jugu ye taabolo caman ta sisan tuma dɔ u bɔra kungo kɔnɔ ka na kɛlɛ dugu kɔnɔna la ka na bi dugudenw kan min b'a to gɛlɛya bɛ se sɔrɔsiw ma cogo min na parce que n'i magara jamanaden na sɔrɔsikɛ min kan ka ɲɛsin jugu kun kelen ni jugu donna jamanadenw na a bɛ gɛlɛya donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u kana ɲina u kana sunɔgɔ min b'a to don nataw la an ka jamanadenw bɛ lafiya donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri fɛn min don segin kɔ t'a baara la an de sɔnna k'an ɲi di jamana ma an bɛ taa fo ka basigi la na jamana kɔnɔ ala sɔnna a ma jamanadenw bɛ ka musaka bɔ jamanadenw bɛ ka jɛ fɛn bɛɛ k'u bɛ ka muɲu kun ka kuranko gɛlɛya k'u bɛɛ ka jamana lakana de donc baara fana filɛ cɛdenw bɛ ka ta kama de an b'a kɛ de parce que an ma bɔ sanfɛ ka cun an bɔra mɔgɔbaw la an tɛ fɔri jamana ye n'ala sɔnna ma jamana bɛ basigi an bɛ kɛlɛ in kɛ fo ka na nin basigi fura foyi t'a la n'ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ fɛn min don a tɛ taa gɛlɛya kɔ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ tɛ sa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ ko mɔgɔ tɛ jugu mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ bɛ jugu mɔgɔ si de t'a to an bɛ segin an kɔ o de y'a to an bɔra ka 17 miliyari min di sisan minnu ɲi bɛ to kɛlɛ la o bɛ kɛ k'olu ɲi u kun ma bɔ k'u somɔgɔw bilasira min b'a to u kana bi gɛlɛya kɔnɔ donc o b'a yira fɛn min don finitigiw sigilen b'a kan nin an tɛ segin an kɔ jamanadenw fana tɛ segin fo jamana ka basigi an bɛ foli kɛrɛnnen bila an ka an tɛrɛlakaw minnu b'an fɛ yan minnu nana ɲɛnajɛ k'an nɔfɛ ka foli bila hali bi jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la an bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to laɲiniw bɛ sabati cogo min na nin hukumu kɔnɔna la hali bi k'a fɔ ko jamanadenw u hakili latigɛ fɛn min don segin kɔ t'a la a ma daminɛ bi n'ala sɔnna ma a da tɛna to an na a dama to an ka makɔrɔw la a da tɛna to n'ala sɔnna ma an bɛɛ b'an fara ɲɔgɔn kan sɔrɔsigi fara sivili kan k'a fara an ka prɛsiw kan bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que bɛɛ ni jɔyɔrɔ don sɔrɔsigi ka kɛlɛ ye marifa ani mugu mais journaliste ta ye kamera ni mikoro ye sɛnɛkɛla fana t'a ka daba ye donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to an bɛɛ ka laɲini min ye jamana ka basigi jamana ka yiriwa o bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na hali bi n bɛ foli kelen bila jamanadenw ye k'u fo dante foli min na parce que hali bi n'i y'an ye bi sɔrɔ jamanadenw ka mun de don parce que nin bɛɛ bɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ ni jamanadenw a bɛ ka kilo minnu kan n'u m'a faamuya a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye finitigiw ma donc hali bi n b'u fo hali bi u k'u cɛsiri hali bi baara ma ban baara tɔ bɛ kɔfɛ mais n'ala sɔnna ma don dɔ bɛ se an bɛɛ bɛ taa an ka foro la o b'a sɔrɔ lafiya nana o b'a sɔrɔ basigi nana inchallah
vive la paix. Ayiwa nin bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw la Falaye Keyita tun bɛ ani ne yɛrɛ n'an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw bɛna daminɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ